Balimaw, an b'a fɛ ka kuma nuguta wɔɔrɔ kan sabani ka ko la. Sabani tilancɛ don, hadisa si ma na hadisa min ye sabani tilancɛ don kɛrɛkɛrɛ n'a damana fasamantiya ye. Hadisa ma na ka sabani tilancɛ don kɛrɛkɛrɛya n'a damana sun ye. Hadisa ma na ka sabani tilancɛ don ka kɛrɛkɛrɛ ka su kɛrɛkɛrɛ n'a damana joli ye. Dɔnnikɛbaaw hadisa sɔsɔli b'u bolo hadisa min na sabani tilancɛ don kibaruya la. Dɔw ye hadisa in saha, komi Sheikh Albani, o ye ni hadisa ye n'a ko yatla Allahu ta'ala ila khalqihi laylata nisfi min sabani, ko Ala ko a bɛ a ka jɔnw lajɛ sabani tilancɛ don, fa yaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushriki aw musahin, ko Ala bɛ yafa kɛ a ka jɔn bɛɛ ma fo mushriki ou bien min ni ale datigɛ ani ewa dimi o bɛ ale ni mɔgɔ dɔ cɛ. Mɔgɔ min ni mɔgɔ min diminen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, u tɛ hali kuma ɲɔgɔn fɛ, yafa tɛ kɛ olu ma. Dɔw ko musahinu, komi Imami Awuzayi, a ko bidiyamɔgɔ, ko Ala tɛ yafa musiriki ni bidiyamɔgɔ ma. U bɛ dɔw y'a kɔrɔ kɛ minnu n'ale ni mɔgɔ dɔ dimilen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na, donc Ala tɛ yafa olu de ma, sinon a bɛ yafa jɔn bɛɛ ma. Sheikh Albani ye ni hadisa kɔni kɛnɛya, mais nin tɛ komi nin ye sabani don a y'a kɛrɛkɛrɛya, a tilancɛ don a y'a kɛrɛkɛrɛ ni dama fasamantiya ye. Donc an ko nuguta wɔɔrɔ min kuma bɛ ko ka fɔlɔ, nuguta fɔlɔ, sabani sun fasamantiya dɔ b'a ye. Sabani kalo i ka sun a kɔnɔ, fasamantiya dɔ b'a ye. An y'a fɔ cogo min, ciden tun b'a caman sun. Nin ye nuguta fɔlɔ ye. Nuguta filanan, dɔw b'a fɔ ko sabani tilancɛ don dɔrɔn i k'o kɛrɛkɛrɛya ni sun ye, a damana sun ye k'a d'a ma ka ni denw tɔw bɔ ɲɔgɔn na, o ma saha, o ye bidiya ye. Dalila jɛlen si ma na ko i ka sabani tilancɛ don damana kɛrɛkɛrɛya n'a damana sun ye ka damana fasamantiya d'a ma. Hadisa nana la bɛ hadisa daifu, donc ka kɛrɛkɛrɛya n'a damana sun na damana fasamantɛ, o ye bidiya ye, lesiri t'a la diina kɔnɔ. Nin ye nuguta filanan ye. Nuguta sabanan, sabani tilancɛ don, dɔw b'a hadisaw dɔ nati ka damana kɛrɛkɛrɛya ka damana fasamantiya d'a ma ka bɔ don tɔ cɛ la, o fana ma saha. Sabani tilancɛ don ani arajaba tilancɛ don ani kalo tɔ tilancɛ don, u bɛɛ ye kelen ye, a damana fasamantiya t'a bolo. Hadisa nana o fana la, a bɛ hadisa lafule. Nin ye sabanan ye. Naaninan, sabani tilancɛ don, dɔw b'a sun kɛrɛkɛrɛya ni a damana nafila ye. U b'a fɔ sabani tilancɛ don ko i ka nafila kɛ, i ka sufɛ joli k'a kɔnɔ, ka nafila kɔ a kɔnɔ, o fana dalila t'o la. Sabani tilancɛ don ani a tilancɛ don su ani kalo tɔw su tɔw bɛɛ ye kelen ye. Ni de i delila i ka nafila min na, i b'a kɛ a kɔnɔ, mais n'i ma deli nafila min na, damana su joli t'a bolo. Janko dɔw b'a kɛrɛkɛrɛya ni araka hakɛ dɔ ye ko sabani tilancɛ don su i b'o o sali, o fana ye bidiya ye, lesiri t'o la. Nin de ye naaninan ye. Nuguta duurunan, a bɛ dɔw bolo ko sabani tilancɛ don ko Ala bɛ san latigɛw bɛɛ latigɛ o de la k'o di malikɛw ma, ko sabani tilancɛ don. O fana sabatilen tɛ. Latigɛw, san latigɛw, u bɛ di malikɛw ma don min na, o ye lailatul qadri de. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lailatul qadri sun, sunkalo kɔnɔ, san latigɛw bɛ ta k'a di malikɛw ma o de kɔnɔ, mais sabani tilancɛ don tɛ. Nin ye nuguta duurunan ye. Nuguta wɔɔrɔnan, sabani tilancɛ don, dɔw b'a kɛrɛkɛrɛ bi sunu itaam, ka dumuni tobi. Ko asali ummi asali abbi, ko nin ye n ba ka surɔfana ye ou bien fa ka surɔfana ou bien a balima suru dɔ fatura, a bɛ dumuni tobi k'o ka surɔfana. Saabani tilancɛ don, o laada bɛ dɔw bolo, lesiri t'o fana la, o ye bidiya ye. Donc nin nuguta 6, an tun bɛ ɲɔgɔn hakili jigin ninnu na, mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi saabani la.